Pojabate na ko bala so bedi Portrawre ne ben tikado le reporter Mami Sebenige a toye aywa boro na ke la rédaction ye ko juma temene no bena décembre kalo kle galé wormi AS ale ministre des affaires étrangères yuka lajeba folo boloda bako ya Sebenige la ko ako ni ya laje ni tombele baye Portrawre baye ka fo alliance des états du Sahel no ye Mali Burkina Nigeria wari ni jamana kuntigi sabaya kanuni ka ke barake ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko ko n'a dumaya k'a fɔ ko misali bɛ ka taa an ka jamana kan n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ka seko n'a ka dɔnko Bugari min ye Burkina Faso masakɛ Niger masakɛ u y'a kanuni kana ɲɔgɔn ye Bamako yan sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔn ye a kɛnɛ sigira min ye ministre saba fɛ Bugari ka kɔn olu ka lajɛ ɲɛ min ye experts ye olu ye ɲɔgɔn ye a ko ni jamana saba experts n'o ye maa hakili juru cani ne tigiw ye Bɔru nanu sigi minɛn kɔnɔ ni ka sɔgɔbɛ ni ka warata bɔri ni k'u ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ko la ni k'u kɛ gafe k'o da k'u bila ministres ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ministres nana ni ka n'u gafe ka dayɛlɛ bɔri ni ka lajɛ experts ye baara min kɛ ka bila olu ɲɛ mun ni mun de kan ka fara kan mun ni mun de kan ka bɔ a la bɔri ba ye k'a fɔ olu fana y'o tɔ la kɛ ni k'o lakile sɛbɛnnikɛla ko min ye gafe kɔni ka ban pewu bɔri u y'a ta ni k'a kɛ baarakɛminɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o ministre des affaires étrangères lajɛ bɔri min ye Burkina Faso ale ministre n'o ye Aranyanwende Urumba bɔri ale ye musolaka ministre des affaires régionales de coopération Burkina B bɔri n'i y'o lajɛ ale kɔni kɛrɛfɛ maa min fana bɛ yen o ye Niger ka ministre des affaires étrangères ye n'o ye Bakari Yawo Sangare min ye Mali ta ye o ye Ablaye Diop ye bɔri ni maa saba de ye baara in kɛ ni k'a lakile sɛbɛnnikɛla ko baara bannen tuma min na u y'a ta ni ka taa n'a ye jamanakuntigi fɛ bɔri u maa saba tigɛ jamanakuntigi tigɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye jamanakuntigi a y'anw bila baara min na anw tilala an ka baara la minɛn filɛ nin ye a n'a kɔnɔfɛnw an ye minnu ŋaniya ka se k'a bolo da an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a kɔnɔfɛnw lajɛ o dɔ bɛ tali kɛ mun ni mun kan Bugari o de ye an ka kɛ kelen ye an ka jɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Bugari min b'a to bamanciya wale n'o ye terroriste ka dagakisɛ bilen Bugari an ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka dankun na sɛbɛnnikɛla ko ni jamana saba frontières de b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɔri bamanciya wale kolokololen mun bɛ min ye basigibaliya min kolokololen bɛ an ka se ka fu siri o danna a ko n'i ye nafasɔrɔ siraw lajɛ o de ka ca ni jamana saba in kɔnɔ an dɛsɛ bɛ ka kan yɛrɛ ye an ka tila ka an ka jamanaw yiriwa bɔri min y'an marabajugu ye minnu tɛ fɛ abada an ka san sɔrɔ min y'olu ka hakilinajugu ye k'olu bila kɛrɛfɛ maa minnu bɛ fɛ k'an dɛmɛ an ka san sɔrɔ n'o ye dɛmɛbaa kuraw ye an k'an ka wakili ta k'a da olu kan Bugari cɛ tɛ muso tɛ hali n'u tɔgɔ ma fɔ o ye Vladimir Poutine ye Rusiw ka masakɛ sɛbɛnnikɛla ko Bugari n'i ye projet nin lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kuraw de bɛna tali kɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni ŋaniya siri min ye projet kɔnɔna la min b'a to an bɛ se k'an ka wari bɔ an yɛrɛ ye Bugari n'an y'an ka wari dilan an yɛrɛ ye Bugari ko min ye ni jamana saba ye an ka ɲɛta bɛ sabati Bugari n'i y'a lajɛ hakilinaw fana taara min ye projet kɔnɔna ye an ka se ka kɛ fédération ye Bugari n'o kɛra ka ban o ye ni jamana saba kelen jamana kelen ye Bugari an ka nafa n'an ka tɔnɔ dɔ de bɛ fara o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Faransi san 60 ni san 3 Bugari u bɛ k'an mara an ye nafa ni tɔnɔ jumɛn sɔrɔ Bugari min ye an ye ɲɛta jumɛn sɔrɔ min tɛ sɛgɛn ɲɛguwan Bugari o de bɛ ka da ni jamana saba kan Bugari an ne nin ka kan bi wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ ni masakɛ saba Bugari nka dantigi kɛra maa min ye o de ye Mali jamanakuntigi ye min ye ale min ye ko ta bolo fila la Bugari ni ka baara in daminɛ wa Bugari min ye jamanakuntigi tɔ fila ɲɛ jɔyɔrɔ y'ale ye Bugari u nan'u dantigɛ ale de fɔlɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Ibrahima Traoré n'o ye Burkinakaw ka masakɛ ye u taar'u dantigɛw ye Bugari ni ka tila ka taa laban min ye Abdramane Tiani ye n'o ye Niger masakɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Niger masakɛ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa de bɛ misali ta Mali kan Mali tɛ misali ta maa kan o tuma ko maa de bɛ Mali latige Mali tɛ maa latige n'i ye k'u taabolo lajɛ min ye Abdramane Tiani ye a ko min kɔni y'ale wakili ye Bugari a sen n'a bolo n'a dusukun a y'a bɛɛ lajɛlen ta ni k'a di colonel Assimi Goïta ma Bugari ko n'a ye ko fɔ ale jɛnna n'a ye sɛbɛnnikɛla ko o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye nansaraw ka taa bila CEDEAO la Bugari tun ye juguya min ta k'a da Niger kan k'u bɛna kɛlɛbolo wuli ka ɲɛsin Niger ma ni Mali tun tɛ k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la c'est an b'a sɔrɔ u ye Burkina Niger ko ban ni Mali tun tɛ
sisan ma sɔrɔ Niger ko banna sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko Mali y'a kangara u ni jugu cɛ Bakari min b'a to ka hakilinaw bɛ se ka sabati Bakari u y'a yira k'a fɔ fo diɲɛ wuli u tɛ se ka ɲinɛ Mali kɔ k'u tɛ fitiriwale Abdramane Tiani ko Bakari a bɛ colonel Assimi Goïta ka hakilinaw fɛ a bɛ malidenw fɛ wa Bakari k'a bɛ sa malidenw ka jɔn a juru la min ye AES ye Bakari ko nin ye ko dɔ de daminɛlen maa t'a laban dɔn nka min kɔni ɲuman sera a bɛ tali ko de kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don bon Jabate la rédaction ka fara reporter fasirejɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen hali o côté kɔnɔdeni kɔnɔba kanfɔla n'Ala ma jan kɛ i tɛ mɛn ɲa na o ye tiɲɛ n'i ye n tɛgɛ don n b'o reporter kelen ta min ye Kasim Tarawele nin y'a ka fasiri a ko cogo di a ko min ye anw ka jamana ani fédération de Russie o ni ɲɔgɔn cɛ e ko bi de ka di ka tɛmɛ don tɔw kan bawo n'i y'a lajɛ min ye décembre kalo tile 2 ye san 2023 min ye jamanakuntigi n'o cɛmancɛ fanga ɲɛma o ka masaya yɛrɛ bulon kɔnɔna n'o ye palais de Kuluba ye o kɔni a ye maaba dɔw bisimila délégation de haut niveau n'o fɔli ye bɛɛ o bɛ maa minnu kofɔ o ye maa ye olu ni maa wɛrɛw tɛ sanga fédération de Russie a président n'o Vladimir Poutine ye a ye maa minnu bila ka na anw yɛrɛ ka ministre bɔlen kɔ Russie la i b'a ye k'a fɔ a kɔni kuma minnu fɔla ko bɛɛ lajɛlen b'a la ka bɔ ɲɔgɔn da fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kan i b'a ye k'a fɔ min anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛma ye colonel Assimi Goïta a kelen kɔ ka nin Russiw ka nin délégation belebele ni k'a bisimila masaya bulon kɔnɔna na anw ka ministre caman tun bɛ kɛnɛ kan min y'anw ka sɔrɔdasiw ka ministre so n'o ye colonel Sadio Kamara ye o ministre tun bɛ yen an ka nafoloko ni sɔrɔko o ministre Aluseni Sanu Bokɛbile a fana tun bɛ kɛnɛ kɔrɔ min ye anw ka taamako ministre ye madame Dambele Madina a fɔ madame Dambele Madina Sisoko a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se ministre Amadou Keita ma min ye anw ka dugujukɔrɔ nafoloko o ministre ye an ka sɛnɛko ministre ɲinɛma ko fana kɔ min ye Lasine Dambele ye fo ka taa se anw ka usine ko ani jago ko o ministre Musa Alassane Diallo fulakɛ a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna wa ni ye anw ka ministre min fana bɛ yen n'ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kunnafoni di ma n'o ye communication ye min ye Alhamdu Aga Eliani a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye cabinet présidentiel ye ka taa se Irisiw yɛrɛ ka maaba ninnu ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni sigila k'u ɲɛ bɛn ɲɔgɔn ma gɛlɛya minnu bɛ jamana fila in kan fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na min ye olu yɛrɛ nakan kɛra fɛn min ye n'o bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye anw ka faso Maliba ma n'o dɔ bɛ tali kɛ i n'a fɔ waati ni duwakun jan tɛmɛlenw na anw daw tula a la cogo min na kunnafoni siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ nin taama ninnu fana kɛla ka gun anw ka maa dɔw fana ka bɔli la Irisi jamana kɔnɔna na min bɔla ka kɛ octobre kalo ani novembre kalo kɔnɔna na o i b'a ye fana u kun ye layiru k'a di k'a fɔ u na anw ka jamana kɔnɔ n'o ye Irisiw ka jamana ɲɛmaw ye ɲɛmaw ko k'u bɛ maa ci ka na laɲini minnu n'an taar'o fɔ u y'u ka jamana kɔnɔna na o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na wa n'i y'o ko fana ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana ye ka se ka kuranko ka fura ɲini o la joona o kɔni o gɛlɛya b'an kan bi o fana mana bɔ yen projet de matière d'énergie renouvelable o dɔ bɛ tali kɛ ka fɛn wɛrɛw bamayɛlɛma ni k'o tɔnɔ bɔ k'o kɛ kuran ye n'o bɛ tali kɛ tile la o y'a misali suru ye o fana bɔlen koyi min ye énergie nucléaire ye o fana bɛ se ka don ba la cogo min na i n'a fɔ layiru kan dilan cogo min na anw ka dunkafa o ka se ka sabati o ka sɔrɔ sɛnɛ sira fana fɛ wa min ye taabolo ye ani min ye anw ka kɛnɛya ko ye o bɛ se ka don ba la cogo min na nin bɛɛ lajɛlen kɔni taamaden ninnu n'o ye Vladimir Poutine ka cidenw ye u nana ka na nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de sarada colonel Assimi Goïta ɲɛkɔrɔ o y'a jira fana k'a fɔ a tɛ mɛn koyi olu fana mana bɔ yan jɛkulu wɛrɛ bɛ yen o fana bɛ na i sen da olu sen da nɔ na o fana nana anw ka jamana kɔnɔna na waasa min ye baara ninnu ye min y'an ka dugujukɔrɔ nafoloko ye an ka se ka dugujukɔrɔ nafolo bɔ k'a tɔnɔ sɔrɔ jamana den bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama k'a bɔ marabagajugukɔrɔw ta la minnu tun b'a bɔ ka taa n'a ye min ye ɲɛfɔli o tɛ kɛ a ko kan o ka dabila min ye jamana nafolo ye kɛrɛnkɛrɛnyala dugujukɔrɔ nafolo a bɛ se ka bɔ cogo min na ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen nimisi wasafɛ ye taabolo ninnu sinsin b'o kan wa min ye anw ka cikɛlaw fana ka fanfɛla ye min ye nɔgɔko ye n'an b'a wele ko engrais o bɛ se ka sɔrɔ ka di jamanadenw ma cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye kuma kɛla nin bɛɛ lajɛlen kan o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka taamako ye u y'a jira k'a fɔ anw ka jamana dɔw min kɔni n'i ye a nɛgɛsira ni k'a banba
a bɛ kɛ sababu ni ka nafasɔrɔ sira caman ni k'o dayɛlɛ o fana balo ye koyi i b'a ye fana k'a fɔ taama ko bunakun ka halisa pankulu minnu bɛ yen ko pankulu dɔw bɛ na sigi sen kan pankulu sira dɔw bɛ dayɛlɛ min ye faaba ye a n'anw ka marabolo bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na pankulu ka sira fɛ o fana balo ye koyi ha ka ja ni jamana wɛrɛ minnu tɛnkun bɛ ɲɔgɔn na n'o dɔ bɛ tali kɛ Niger kan n'o dɔ bɛ tali kɛ Burkina Faso kan o taama o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ni pankulu ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye min ye Aluseni Sanu ye ministre de l'économie des finances a y'a jira k'a fɔ sɔɔni nin baara kumaba minnu datulen filɛ nin y'a la baaraw kɔni nun donna ka ban bawo sɛbɛnw tɛgɛ nɔ bilala Irisi jamana kan wa min ye nin délégation ka nali ye anw ka faaba kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye sɛbɛn minnu tɛgɛ nɔ bilala ka na ko ta ni k'a da jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye a fana ka hakilina di wa a ka yamaruya o bɛ kɛ sababu ye baara ninnu tɔ ni k'a teliya nin ye sɛbɛn mina y'a sama ka bɔ le reporter kɔnɔ Kasimu Tarawele a ka fasiri don Tarawele hali bi ne bɛ n tigɛ don l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Ablaye Jara wari min ye jarakɛ ye Bɔkari esige a ko min ye i kaburu bɛ se ka se cɛ min disi la Bɔkari mun de bi i ɲɛmaci ka bila o tigi la Bɔkari o ye kɛn yɛrɛ la dan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni bamanciw ye n'o ye terroriste narcotrafiquant djihadistu Bɔkari tɔgɔ sugu bɛɛ don Bɔkari maa yɛrɛ t'u si dɔn Bɔkari mun de bɛ ka ninnu ɲɛmaci ni ka bila Mali kɛlɛkɛcɛw la Bɔkari n'u b'a dɔn u t'a kɛ Bɔkari ko dɔnbaliya don yɛrɛfasuya don ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye juwakun laban in lajɛ Bɔkari min ye kari tɛmɛnen ye n'o de bɛnna décembre kalo tile 3 ma Bɔkari Mali marayɔrɔ 4 bɛ yen Bɔkari b'a ye k'a fɔ yen kalayara baki a ko n'i y'a lajɛ Menaka Labizanga Bɔkari ka taa bila Tesaliti ale ni Gosi Bɔkari anw ma bila maa la maaw de bilala anw na sabu min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ka baara jamana lakanani ye maa minnu ye juguw ye Bɔkari ni k'u ɲini ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ Bɔkari ba ye k'a fɔ k'an ka jamana lafiya Bɔkari olu b'o baaraw la nka ni maa min kɛ o k'e bɛ juguya ta a b'i n'u cɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye kɛlɛkɛcɛw ka o lakana baara ye i b'a ye k'a fɔ banbanci t'a sidɔn sugu bɛɛ Bɔkari filɛ ka ɲɛmaci ka bila yɔrɔ 4 min ye kɛlɛ ye ka wuli Bɔkari sisi ka wuli nɛgɛden Bɔkari bɛ bali de tɛmɛtɔla ye i b'a fɔ ko sanjikisɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye Bɔkari u t'u daga sunɔgɔ bilen koyi Bɔkari sigili t'a la sɛgɛnnafiɲɛbɔ t'a la wa Bɔkari ɲinɛ yɛrɛ t'a la an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ marayɔrɔ fɛn o fɛn na Bɔkari u labɛnnen don kɛlɛ la kɛlɛ maa bɔ kɔrɔ a maa bɔ tile bin Bɔkari u disi d'an bɛ kɛlɛ kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Menaka lajɛ Bɔkari b'a ye k'a fɔ banmanci ninnu u ye firinga kɛ Menaka kan Bɔkari b'a ye k'a fɔ dugudenw kɔni jaw wulila nka kɛlɛkɛcɛw y'a yira dugudenw na a y'aw hakili sigi anw bɛ yan aw de lakanani kama foyi t'aw sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye Bɔkari b'a dɔn k'a fɔ wulila k'u jɔ Bɔkari banmanci minnu nana moto la Bɔkari u ye tigɛ don u la u ye ɲɔgɔn bɔ Bɔkari min kɔni ye ka banmanciw bɔrɔntɔ k'u bɔrɔntɔ i b'a fɔ ko sankisɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Labizanga ye i b'a ye k'a fɔ yen fɛnɛ kelen o waati kelen banmanciw ɲɛmacina ka bila an ka kɛlɛkɛcɛw la u ka lakanayɔrɔ la Tesaliti Kidali marabolo la kɛrɛfɛ tɛ a ko min ye Tɔnbukutu marabolo ye n'o ye Gosi ye Bɔkari o fɛnɛ kɛrɛfɛ tɛ Bɔkari min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye u y'u fa k'u fa banmanciw y'a dɔn k'a fɔ nin ko in tɛ tulonkɛ ko ye Bɔkari maa minnu tun bɛ moto kan maa minnu tun bɛ pick-up kan u y'a fili de ni ka suraka watiri k'u sentigɛ ka di ni mobili ye n'i y'u tatɔla ye i b'a fɔ u sentigɛ ka maga u tɔ na sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye ni banmanciw ye u kɔnɔbara sɔnsɔnnen bɛ dɔrɔgu jugu de la Bɔkari dɔrɔgu bɛ dɔrɔgu la n'i y'a ta i tɛ maa ye bilen Bɔkari hakilina jugu ni ŋaniya juguya mun b'i la i b'o baara de boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu tɛ Ala maa ye Bɔkari ninnu ye tiɲɛnikɛlaw de ye Ala tɛ ninnu fɛ Alakira tɛ ninnu fɛ Bɔkari n'i y'a lajɛ Mali kɛlɛkɛcɛw ye sɛbɛya mun sɔrɔ Bɔkari min kɔni ye dugawu ye ka taa bila kungo kɔnɔ surukuw la Bɔkari u bɛ ka dugawu kɛ Mali kɛlɛkɛcɛw ye dɛ sogo de bɛ ka d'u ma sogo su de dalen b'u kɔrɔ a bɛna na dɛ i bɛ dɔw ye nka dugawu ninnu bɛ b'a firiw kan k'u nogoden de sama sa fiɲɛtɔ o balo bɛ Ala bolo sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i y'a lajɛ banmanciw bɔrɔntɔra min ye ni banmanciw ye u y'a dɔn k'a fɔ nin tɛ tulonkɛ ye Bɔkari min ye a si maa kelen-kelenninw ye olu ye dan kɛ n'o tɛ min y'a si banniw ye u bɛɛ fara k'u dan n'i y'u ye wulusiw dalen Bɔkari hali dosokɔrɔ ka fisa ni ninnu ye parce que u bɛ mago dɔn y'a tigi ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye suw lajɛra i b'a ye k'a fɔ min ye banmanciw ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye EGS ye Bɔkari ale ɲɛma dɔ bɛ yen o su yera ni su kofɔlenw la n'o ye Adimu Dalo u k'a ma ko Usama Dalo nin ye cɛfarin dɔ ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari ko a ka cɛfarinya ma ban de Mali kɛlɛkɛcɛw y'a ninkɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko kari tɛmɛnen o kɛra ale ka diɲɛ bannen
karisa sara terroriste la minnu be n'u b'a kuma dilan kɔfɛ a tigi bɛ sigi u bɛ tila ka wuli tugun ka taama o t'anw ka forces armées maliennes tubabubilen taara ka bɔ yen terroriste fa a bɛ tila ka kunu awɔ i m'a dɔn u ye kɔlɔkɔlɔ fali da yadi kan hali b'a bɛɛ balo la sɛbɛnnikɛla ko Bukari n'i y'a lajɛ min ye ni cɛ kofɔlen ye n'o ye Usama Dalo ye Bukari nin ka jugu i b'a fɔ niminɛmɛlɛkɛ Bukari nin ye dana juguya min ta ka Mali kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ Bukari kuncili t'a ban nka ale kɔni ta banna sabu an ka kɛlɛkɛcɛw y'a fa ni k'a sɛmɛ sɔnsɔn Bukari ba ye k'a fɔ dugawu kɔni olu bɛ k'a kɛ daraka ye sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔn tɛ min ye kɛlɛkɛ caman de bɛ n'o ye Banmajiw ka kɛlɛkɛcɛw ye u jigi dan bɛ maa minnu kan u boloma dawɛrɛ ye maa minnu ye an ka Mali armée bɛɛ lajɛlen fa k'u ban Bukari n'i y'a lajɛ min ye Banmajiw ye e b'u tɔ bɛɛ bɛrɛ labilen de min kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye u y'a yira k'a fɔ n'olu kɔni ma sɛgɛn anw tɛna sɛgɛn abada sabu an jɔlen b'an sen kan an ka lakana baara la kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Ablaye Jara ale ka sɛbɛn Ablaye Jara ka fara indépendant mɔɔw kan wajiba t'an b'u bɛɛ lajɛlen ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le Guido Mahamadou Touré nin y'a ka fasiri n'i ye Touré ka wulikajɔ lajɛ ale kɔni ale da bɔla ka tu labɛn zanga fo ka taa se taabolo wɛrɛ minnu ma fɔ dugu wɛrɛ minnu ma dɔ bɛ tali kɛ Gosi ni Menaka ni Titali de kan i b'a ye k'a fɔ a fana kumana ka koyi nka ale ye kunnafoni sɔrɔ i n'a fɔ laadala ko an ka sɔrɔdasiw ka kunnafoni di sira n'o bɛ DIRPA ko fɔ n'i y'a lajɛ o de direction de l'information des relations publiques des armées n'an k'a ma dalatiliya ko DIRPA o ɲɛmaaba n'o ye colonel major Sulemani Danbɛlɛ ale ye laadalako la kalo o kalo donc kibaru silamɛw wele bɛ bila u ma DIRPA jabala la ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ka ɲɛfɔliw la kununko ntɛnɛn i b'a ye k'a fɔ a kun nisɔndiyalen don a y'a jira fana k'a fɔ min y'anw ka forces armées maliennes ye u bɛ wuli ka jɔ min na nafa b'a la ka ye dɔɔni dɔɔni min ye Kidali ye o min gɛn bɛ fɛn ye minnu bɛɛ lajɛlen n'a mɔnɛ kun sigilen don n'a ma ɲɛ k'a fɔ o mɔnɛkisɛ bilen o samana ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kan n'i y'a ta k'a lajɛ terroriste o jɛnsɛnna u jɛnsɛnlen kɔ i b'a ye k'a fɔ tuma ni tuma u bɛna bɛn population civile de kan ka u ka taabolo cɛjugu an'u ka bɛnkanni walew k'o ta ka ɲɛsin population ma ko nka ko armée kɔni jɔn bɛ population kɔkɔrɔ min ye nin terroriste ye k'u tɔni tɔtɔ k'a ko dabila u kɔni bɛ wuli ka jɔ la bawo n'i y'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka maanifin kunu kana sɔn k'a nɛn da i la k'i dɔn bawo o de kɛlen bɛ nin ko in ye min ye terroriste ye a b'u kɔnɔ k'an bɛ san 2012 la k'a sɔrɔ an bɛ 2023 la n'i ye ko in ta k'a lajɛ maa o maa kun bɛ yen n'u bɛ u kɔkɔrɔ k'u dɛmɛ u ka waleya cɛjugu n'u ka wulikajɔ cɛjugu la i b'a ye k'a fɔ a ko ninnu o maa caman bɛ yen olu gɛnna ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔna la o kɛla sabu ye an ka jamana an ka yɛrɛya n'o ye souveraineté retrouvée ye o ka se ka sɔrɔ ten sa wa min y'anw ka jamana ye a b'anw yɛrɛ sagoya la maa o maa bɛ yen e ni marifa tali man kan e tɛ sɔrɔdasi ye n'i ye marifa ta e kɔni marifa i bɛ ban sabara la bawo min ye fure e n'a fa k'i kunti k'i dafara n'i ye ko in ta k'a lajɛ colonel major Sulemani Danbɛlɛ DIRPA ɲɛmaaba a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ɲɛtaa o bɛ anw ka forces armées maliennes bolo don n'a dugujɛ wa u y'u tɛgɛ da terroriste kan o kɔni o ta fila ni cɛ tigɛ wa n'i y'a lajɛ halisa min ye novembre tile 24 ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye terroriste dɔw ye n'o ye groupes armés terroristes ye olu yela fan dɔ fɛ minnu kɔni sen fɛ anw ka forces armées maliennes o wulila ni ka u nɔbɔ Gundamu ani Ɲafɛnkɛ mara kɔnɔna na n'u bɛɛ lajɛlen ye u dɔ la bɛrɛ la wa min ye mobili dɔ ye min kun sɔsɔ bɛ mugu foronda la n'o fana o mobili o yela ni k'o bɛɛ lajɛlen ni ka olu bɔ a la kosɛbɛ wa n'i ye ko in lajɛ min ye colonel major halisa a y'a jira k'a fɔ population welewelekan bɛ ta ka ɲɛsin olu de ma n'aw ye maa ye maa min bɛ yen ni taabolo ɲuman tɛ a la sigana maa don a ye ɲɛfɔli kɛ joona a bɛ kɛ sabu ye finitigilakaw u bɛ wulikajɔ min kɛ wulikajɔ a ka se ka kɛ sababa ye a ka se ka kɛ kunnawolo ye ko bawo sɔrɔdasiw ka fini donkun tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw n'u bolominɛ bɛ se ka lakana jamana seleke naani kɔnɔna na cogo min na wa min ye o baara ye forces armées maliennes a b'o baara la don n'a dugujɛ wa ko n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa bɛ se k'a fɔ bi bi in na ko bi min tun bɛ na kɛ anw ka sɔrɔdasiw ka o dagayɔrɔ la o dabila la pewu wa n'a fana kɛla jaabi bɛ wolo fɛn min na o ye kunkɔrɔta badabada ye ka ɲɛsin forces armées maliennes ma nin ye sɛbɛn sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ le Guido kɔnɔ Mahamadou Touré a ka fasiri don Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jeka pub
Bojabate ndoko bala chokobe Botraure ali bibe ko mina maba info matin sebenikela ye Modibo Koneye wari Modibo ko ako minyi G5 Sahel wari eko barko langolo kolongolo kam mandi wari minyi G5 Sahel akara barko langolo ye wari minyi Emmanuel Macron ka barko langolo sebenikela yira ka fo jamana saba min tumbe wari nu jigi kundambe uluka ulu ye tegano blake nu ku kodun ka wala pio sebenikela ko ako ni ya laje G5 Sahel wari akilla jigina le sigira senga wari san 2014 Mamunun kɛra sababu ye k'a sigi Bakari Baye k'a fɔ Faransi masakɛ n'o ye Emmanuel Macron Bakari ale yɛrɛ de kɔni kun ye nin kun yɛrɛ parrainba ye Bakari n'i y'a lajɛ a kɛmɛ ka danna ta ka da maa minnu kan Mali kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita Burkina Faso Roch Marc Christian Kaboré Nigerikaw fɛ Mahamadou Issoufou min ye Mauritaniekaw fɛ Mohamed Ould Abdallah Sisi ka taa bila min ye Tchadikaw Idriss Déby Itno sɛbɛnnikɛla ko Bakari ni masakɛ duuru ka fara Emmanuel Macron kan olu de kɔni G5 Sahel dabalu sigi senka wari ninka tutige wari ninka sigi b'a fɔ ko duga masa sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ ni jamana duuru u masakɛw minnu ye nin baaraw kɛ a si tɛ masakɛya la bilen sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ masakɛya la ni jamanaw kunna wari olu ka hakilina ye mun ye Mali kɔnɔ fɔlɔ anw de fɔlɔ y'an sama ka bɔ G5 la wari o kɛra san 2022 an kɔrɔ nin y'o san kelen ye wari n'o bɛnna mai kalo dɔ tile 15 ma sɛbɛnnikɛla ko an ka jamana ɲɛmaaw de y'u sigi k'a lajɛ n'a dun ma k'a fɔ ko Mali bɛ ka Faransi gɔn ka bɔ jamana kɔnɔ G5 Sahel dun ka parrainba o ye Faransi ye munna ni an dun ma an tigɛ sama ka bɔ Faransi ka jɛrɛjakulu bolo wari a dɔ bɛ dɔ la an bɛ bili sanfɛ boli la sabu an m'an da yɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye koloni Assimi Goïta hakili juru caninen don a n'a ka gouvernement y'u sigi k'o miiri wari min kɔni wulikajɔ min taara ka Faransi sɛgɛrɛ Faransi da bɛ ko la Bakari kan kan kɔ don la a dɔ bɛ dɔ la G5 y'o jɛrɛjakulu dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni G5 ka financement lajɛ nafolo minnu bɛ bɔ ni k'a di ni jamanaw ma ni k'a don kɛlɛ la ni ka kilinaw ta maa min b'a a bolo don a ka jufa kɔnɔ k'a labɔ o de ye Faransi ye Bakari n'i y'a lajɛ Faransi de b'an kɔkɔrɔ Bakari hali n'an bɛ wari ɲini yɔrɔ yɔrɔ la Faransi de bɛ don an jigiya kɔrɔ ni Faransi ma a da don a ko la Bakari an tɛ wari sɔrɔ yɔrɔ si la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Mali kelen ka bɔ a la Bakari a tɔ tora jamana duuru ye min y'o jamana duuru ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye fila ye Bakari olu fana y'u sama ka bɔ a la Bakari n'o ye Burkina ye ka taa bila Niger la olu ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ jɔkun tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ k'olu de tun bɛ G5 la Bakari kulu bolo ko G5 ye tɔn min bɛna farafinna yiriwa Bakari min ye an ka jamana duuru yiriwa min ye k'an ka jamana duuru ka hakilinaw sabati Bakari a dabɔra min kama n'o ye terroriste djihadistes narcotrafiquants kɛlɛli ye Bakari ko ni min ma fara kan ko foyi ma bɔ a la ko kun yɛrɛ b'a sigili la di a nana ka terrorisme de kɔkɔrɔma voilà a filɛ nin ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'a dun ma k'a fɔ ko nakuma y'a la Bakari u y'a yira k'a fɔ Bakari o tuma olu tun ka nafolo la tiɲɛ fu la sabu san o san u kan ka cotisation kɛ ni k'u ka tɔrɔmɔɲɔn bɔ ka fara ɲɔgɔn kan o tɔrɔmɔɲɔn mun bɛ bɔ Bakari o de bɛ kɛ sababu ye min ye cɛdenw ka se ka minɛnw san ka d'u ma Bakari jango k'u fara ɲɔgɔn ka se ka patrouille ba kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Niger ka fara Burkina kan u y'a yira k'a fɔ Emmanuel Macron la anw sen tɛ G5 ko la bilen a y'aw ka G5 minɛ o tuma a y'a tɔ kɛ G2 ye G2 Bakari o ye Mauritanie ani Tchad ye a bɔra G5 la a kɛra G2 sisan o ye ma AES ye wa Alliance des États du Sahel o fana kelen k'i nun bɔ CEDEAO o fana o bɛ sa sisan pewu o Traoré min ye G5 n'a yɛlɛmana ka kɛ G2 ye Bakari maa tɛ ko cogo dɔn a tɔ fila min bɛ yen olu fana bolibaatɔ bɛ sɔn k'an sɔrɔ yen koyi Bakari sabu n'i y'a lajɛ ɲuman bɛ yɔrɔ min na an bɛɛ lajɛlen bɛ taa yen de ye ɲuman bɛ anw de fan fɛ ɲɛta bɛ anw de fan fɛ miiriya ɲuman bɛ anw de fan fɛ Bakari n'i ye Faransi n'a jɛɲɔgɔn ka ko lajɛ ni maa ninnu k'u bɛ na u kana sɔn ka don AES kɔnɔ dɛ Mauritanie u kana sɔn ka don u kana na problème foyi kɛ yan ndɔgɔ i ka kuma in ka ɲi kosɛbɛ Mauritanie ka don AES Mauritanie bisida fila de voilà a fankelen bɛ tigɛli kɛ a fankelen n'o bɛ tigɛli kɛ Mauritanie barika ka bon kojugu Mauritanie djihadistes narcotrafiquants u n'u bɛ jɛla an bɔra kalama an ko f'u ɲɛna kabini sisan dɛ Algériens n'u bɛ jɛla an bɔra kalama u kana sɔn Mauritanie ka don AES a filɛ nin ye dɛ n'o tɛ u b'an ka baara kɛ o ye tiɲɛ dɛ o tuma Assimi Kangari dalen filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'a dun ma k'a fɔ a tɔ tora G2 min ye Emmanuel Macron ale ni Mauritanie masakɛ ani Tchad masakɛ n'o Idriss Déby Itno denkɛ ye sen ɲɛma ni dakojuguya tɛ Tchad bɛna mun ɲini yan
comme an bɛɛ saheli jamanaw ye an bɛɛ sahilu ye u bɛ se ka don a la wari sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin seede ani magoro u bɛna mun de boloda don nataw la wari nin ye tɔnko bannen wa nka n'i y'a la min ye an ka AES ye wari nin bɛ dɔ de fara ale kɔrɔ kan wari min ye ka se ka nin kɔrɔ fiyɛ min ye AES ye hakilina mun bɛ ale la wari o de ye ka se ka terrorisiya ka silatunu ka bɔ saheli kɔnɔna la wa Bakari k'a baara bɛ kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ u ka bi bɔli don info matin ka fara Moribo Kɔnɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indépendant min Hari Musa Mayiga min y'a ka fasiri Musa ko min ye foroba lajɛrɛ o bɔla ka kɛ min ye Ibi Farmu o baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu ba fɛ min ye baarabila ye lɛrɛ 120 bɔɲɔgɔnko k'o baarabila boloda i b'a ye k'a fɔ min ye Juma nata ye ni janto ma kɛ i b'a ye k'a fɔ o baarabila o na sɔn ka kɛ baarabila badabada ye n'a bɛ wele ko grève illimité n'i ye ko in ta k'a lajɛ laɲini damadɔ de bɛ Ibi Farmu baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu bolo ka ɲɛsin Ibi Farmu ɲɛmaayaso ma wa n'i y'u ka ko lajɛ u kun nana de kununko k'u na u ka foroba lajɛrɛ ni ka o boloda u ka tɔn o ja b'a la i b'a ye k'a fɔ u nana sɔrɔ min ye lakana tigilamɔgɔw ye olu kɛn bɛ ka yen sɔsɔ u kɛn bɛ ka yen daminɛ banderole minnu tun b'u bolo pancarte minnu b'u bolo n'u kɛn bɛ k'u haminɛw sɛbɛn o kan ko caman ma i ka pancarte ni k'a fili k'i yɛrɛ ɲini wa bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ finitigilako donn'u tu la min ye assemblée ye walima ɲɔgɔn ye o tɛ kɛ Ibi Farmu o kuru kɔnɔna na yan wa n'a ma ɲɛ a kɔ an na taa kɛ bɛɛda kan ko a ko i ma taa labanw la wa ne Ibi Farmu baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu u ka wulikajɔ lajɛ u y'a jira k'a fɔ u kɛn bɛ ka laɲini minnu kɛ laɲini kumabaw la min ye prime de transport ye n'o bɛ t'i jɔ sefo wari 15,000 la o kɔni o ka di u ma wa min ye prime d'installation fana ye n'o bɛ t'i jɔ sefo wari 1,000,000 na o fana ka di u ma o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen u ka tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye syndicat ninnu ka ɲɛmaa ye Abubakar Kulubali a ko k'a bɛ wele bila ka ɲɛsin hali banki baarakɛlaw ma n'o ye banki o fana baarakɛlaw kɛn bɛ ka jaso tɔnba min kɔnɔna na n'a bɛ wele ko Sinabefu k'o ka fara olu kan waasa olu ka kɛlɛ a bɛ se ka dili don ka taa fɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye o laɲini yalima min ye ka ɲɛmaayaso ye a bɛna sɔn ni ka laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sabati wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ u y'a jira n'olu ka laɲini kɔni ma sabati nin ye Ibi Farmu ko baara nin y'a dabilalen bawo cakɛda in a lakodɔn bɛ fɛn min sira fɛ Ibi Farmu Mali hali n'a sɔrɔla fasirilikɛla ma bɛɛ lajɛlen walawala i b'a ye k'a fɔ Ibi Farmu n'o kɔfɔla bɛɛ o bɛ fɛn min kofɔ o de ye cakɛda ye cakɛda min kɔni n'ale bi wakili don fura minnu bɛ n'olu bɛ kolonkolon jamana kɔnɔna na ka bɔ faaba kɔnɔ ka taa fan wɛrɛw fɛ walima ka bɔ jamana kɔ kan ka don jamana kɔnɔ ale kɔni ka baara ɲɛsin bɛ o taabolo ninnu de ma ka fura ninnu ni k'u jɛnsɛn minnu bɛ n'o ye pharmaciens ye walima laboratoire n'a tɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ baara la cogo min na a ka wulikajɔ ɲɛsin b'o taabolo ninnu ma o baarakɛlaw de bɔlen filɛ nin ye ni ka baara bila cari kɛ k'a fɔ ko min ye Juma nata ye baara min ye lɛrɛ 120 ye o kɔfɛ min ye baara bila cari ye n'o ye grève illimité ye n'o baaraw wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye fura ye a jɔyɔrɔ ka bon adamaden ka adamadenya kɔnɔ bawo n'i banana n'i ma fura sɔrɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye maa minnu fana cɛsirilen b'o baara in fana na olu ka ko ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na n'a ma lajɛ a bɛ kɛ sabu ye min ye jamana fan caman ye olu bɛɛ lajɛlen ka jiginna sɔrɔ marabagaw la nin ye sɛbɛn cogo min na y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Hari Musa Mayiga a ka fasiri bon Tarawele an bɛ segin na fiɲɛ bɔ kɛ sabu o bɛ Kɔmɔsuruku kan ja an bɛ taa an bɛ di fan fɛ Mɔri Tarawele ne bɛ n tigɛ don l'indicateur de renouveau wari maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Adama Jabate wari a ko min ye bamancɛ wale wari ka da la k'a fɔ a ko in b'an senkɔrɔ dɔɔni ni an ka sɔrɔsiw bɛ dankun na jamana lakanani la wari n'i ye dugukɔnɔnaw lajɛ min ye zomisɛnninw ye olu fana bɛ ka maanifinw tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko sigida gale n'o ye commune 1 commissariat de police minnu bɛ anw fɛ yan Bakari Korofina Nord kɛrɛnkɛrɛn n'o tun ye 6e arrondissement kɔrɔlen i b'a ye k'a fɔ o ɲɛmaaba n'o ye commissaire principal ye Bakari Kulubali n'a ka cɛdenw u ye bolo ta ka da min ye tiɲɛnikɛla dɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ni jateminɛw kɛra min ye dɔɔni Bakari b'a ye k'a fɔ ni kunnafoni bɛ di kabini waati jan Bakari ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɔlɔsiliba ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ kofɔliba ye Bakari sabu n'i ma ɲɛfɔli kɛ Bakari n'a taara ka
bolo da tita k'i to sɛbɛnnikɛlaw ko min hakilina mun bɔra jamana ɲɛmaaw yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ polisiw ka ɲɛmaayasoba Bakari ni ka tila ka taa bila an ka lakana minisiri Bakari ale y'o kunnafoni ta ni k'o di dugudenw ma sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye brigade de recherche maaw ye Bakari ka da la k'a fɔ min ye commune Gale ye Bakari jateminɛ dɔw y'a jira sigida kɔnɔ Adama Jabatima sɛbɛnɛ a ko min kɔni sigida dɔ ye Bakari sɔmi nana kɛ k'a fɔ maa dɔ bɛ yen Bakari min ye maramafɛnw de b'a bolo waati bɛɛ sɛbɛnnikɛlaw ko min ye finitigi tɛ a ka baara tɛ maramafɛn feere ye Bakari a dɔnnen tɛ n'a ye munna maramafɛnw bɛ caya a fɛ yen munna a b'i bolo da maramafɛnw kan sɛbɛnnikɛlaw ko min ye sigidalamaw kɔni y'u dama suɲɛ Bakari k'u da don bara kɔnɔ ni ka polisiw ladɔnniya Bakari polisiw sɔminen Bakari olu kɔni wulila ni k'u ka zɔlin da min ye commissaire principal n'o ye Bakari Kulubali ye Bakari kabini a nana commissariat de Korofina la i b'a ye k'a fɔ ŋana caman bɛ suɲɛni na a ye bolo ta k'a da u kan ŋanamu nangaraba caman bɛ yen a ye bolo ta k'a da olu kan Bakari min y'a ka chef beure ye Bakari a ye dana da u ka joona joona u ka taa nin ko in ɲɛɲini Bakari min ye munumunu salo y'o bolo da maa kofɔlen min fɔra Bakari u taara zɔlin da a ka da la Bakari ni ka taa tigɛ ta caw a tigɛ minɛlen Bakari o y'a sɔrɔ min kɔni maramafɛn dɔ b'a bolo u donna ni ka taa ka sokɔnɔna larawuli Bakari min ye pistolet ye ka taa bila min ye kɔnɔfan marifaw ye Bakari min ye bandige marifaw ye marifa n'a kisɛ Bakari o de salola ka bɔ a ka so kɔnɔ e tɛ marifa feerela ye i tɛ marifa dilanna ye i tɛ finitigi ye mun na a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka so kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari a kelen tɛ ani maa wɛrɛ de bɛ janfa banbaganciya la Bakari b'a ye k'a fɔ ɲininkali kɔni busanbusan bɛ ka bɔ a la Bakari janko a bɛ se ka tiɲɛ fɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye commissaire ye ale kɔni y'a ka baara kɛ ka ban Bakari n'o ye baara sanuma ye a y'a ta ni k'a di kiiritigɛlaw ma Bakari olu y'a lamɛn ni k'a bila wo kɔnɔ yan'a ka jugement waati cɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari ni ɲɔgɔnna mun bɛ an ka sigida kɔnɔna la kuncili t'a ban bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ lakanaba ye n'i ye kunnafoni kolonkɛla ye n'i ye kojugukɛla ye Bakari n'i sɔmina ka ban i da don bara kɔnɔ i tɛ ko fɔ i tɛ yira i k'a da i ka ɲɛmaaw tulo kan k'a da dugutigi tulo kan alimami tulo ka taa da i ka finitigilaw tulo kan walima i ka dugu kamalenkuntigiw tulo kan ci kan ka se yɔrɔ minnu u b'a lase janko lafiya bɛ se ka na sigida kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛnni don indicateur de renouveau ka fara Adama Jabate kan wa Jabate b'u bɛɛ lajɛlen hali ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le confident e ko kulekan bɔn tɛ wonba de commune 3 la wa district de Bamako kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye comité de gestion scolaire maaw ye olu kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ o kulekan a ɲɛsin bɛ maa min ma tɛgɛnkɔniw bɛɛ lajɛlen jɔn bɛ maa min na o ye commune 3 maire ba ye madame Jire Mariam Diallo e ko k'a kɛn tɛ k'i sen da u ka nafolo dɔ kan wa n'i ye nafolo ko in ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ olu ye lettre kɛ ka ɲɛsin a ma maa 11 Patrick b'a ka fɔlɔ n'o don ɲuman jara ye a y'a jira k'a fɔ lettre in kɛlen kɔ ka ɲɛsin madame le maire ma n'o ye madame Jire Mariam Diallo ye commune 3 maire ba i b'a ye k'a fɔ a ma kala don ɲin na ni ka bɛn n'u ka laɲini ye laɲini tun bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye nafolo min bɛ n'a bila an bɛ l'école minnu bɛ n'o ye école fondamentale ye n'o bɛ école publique ko fɔ faso ka l'école jɔlen min ye denmisɛnninka dɔw ye min ye anw yɛrɛ ka jamana ye sariya bolo dɔ kɔni o ta la kabi juillet kalo tile 3 min ye la loi numéro 2019 ye ni 013 n'o taara juillet kalo dɔ tile 3 san 2019 min bɛ denmisɛnninkaw minnu ye fondamentale ye olu ka dumuniko ni ka o sariya tigɛ wa n'i y'o ko fana lajɛ min ye comité de gestion scolaire membre ninnu ye maa 11 ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛna k'u tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛn dɔ la ni k'o ɲɛsin madame le maire ma k'a fɔ min ye fond adari o nafolomugu o ka ta ka di u ma denmisɛnw mago bɛ dumuni na n'i y'a mɛn ko denmisɛn n'i ye l'école ko fɔ i bɛ kɔnɔbara fa fana ko fɔ ni dumuni tɛ maaninfin kɔnɔ l'école maître bɛ fɛn fɛn fɔ a ye kalanbulon kɔnɔna na o tɛ don a hakili la n'i ye ko in ta k'a lajɛ fond adari ani gestion des cantines scolaires nin ko bɛɛ lajɛlen kɔni o burujan bɛ bi commune 3nan na madame le maire sababu n'o ye madame Jire Mariam Diallo ye a kɔni min ye da garantilu ye olu y'a jira k'a fɔ olu ye lettre kɛ siɲɛ joli joli ka ɲɛsin a ma a ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye u y'u ka lettre fana kɛ kɔsada in na ka ɲɛsin ministre de l'administration territoriale ma o fana ma jaabili kɛ bon u y'a jira fana k'a fɔ min ye gouverneur du district ye o na laɲini kɛ ka ɲɛsin o fana ma wa n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan madame Jire Mariam Diallo commune 3 maire ba min ye fasiri kɛbaa ka fɔlɔ ye ayi n'o ye don ɲuman jara ye le confident kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye madame le maire ye a kɔni a hakilina ye fɛn min ye dɛ nafolo in k'a tɛgɛ tɛ bɔ a kan a t'olu ka papier a t'a tɛgɛ nɔ bila n'o de ye k'a signé walisa nafolo o ka se ka ta ka di comité de gestion scolaire maa ninnu ma wa k'a t'a di ka da kun min fana kan
o de k'a ka pourcentage ni dɔ ma bila ale da ale tɛgɛ tɛ sɛbɛn ninnu k'a t'a tɛgɛ nɔ bila maa mana ko ninnu ta ka lajɛ ko yalima k'an bɛ nin tile la tugun wa an bɛɛ lajɛlen ko Malikura min mana bila jɔyɔrɔ min na e k'o jɔyɔrɔ fa waasa maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ ɲɛmaaya jɔyɔrɔ min mana ta ka kalifa i la e k'i jɔ i jɔyɔrɔ la maa minnu bɛ b'u ka sow kɔnɔ kɛ a ye sɛgɛrɛ jamana ka foroba cakɛda ninnu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ nka n'i ta kɛla n yɛrɛ nin kelen dufa n bɛ fɛ ka n tɛgɛ nɔ foroba nafolo la o fana tɛ ɲɛ bawo min ye fɔ adari ka taa se comité de gestion scolaire ma n'o ye cantine scolaire ka wulikajɔ ye cantine scolaire ninnu n'o bɛ kɛ sababu ye ka dumuni de dilan k'a di denmisɛnninlakaw ma lakɔliso kɔnɔna na minnu ka yɔrɔ ka jan olu n'u ye dumuni sɔrɔ lakɔliso kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye u tɛ taa so minnu ye kala ye kala bɛ se ka bɛrɛbɛn ka se k'a matarafa cogo min na o taabolo hakilina ninnu ta la ka kɛɲɛ o ma wa ko ministre de l'administration territoriale n'o ye Ablaye Mayiga ye colonel Ablaye Mayiga n'a ma wuli k'i jɔ min ye commune 3 maire n'o y'a maireba ye madame Jire Mariam Diallo taabolo min talen filɛ nin ye ka ɲɛsin fɔ adari ma n'a min tɛgɛ bɔ wari kan ko yalima k'a b'a fɛ ka nafolo a b'a fɛ k'a kɛ jumɛn de ye nafolo in kana na sira wɛrɛ minɛ an di t'o tile la nin ko ye sɛbɛn sira min y'a sama ka bɔ le confident kɔnɔ don i ma jara a ka fasiri bon Tarawele k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kunnafoni tun b'an bolokɔrɔ Bakari nin bɛ fu siraw dan na waleɲuman dɔn foli bɛ ta ka lamɛnkɛlaw sɛgɛrɛ nka Bakari min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛ to ka baara ja waati ni waati dankɔrɔba in bɛ ka un na n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako Bakari min ye san yɛlɛma in selen cɛ o cɛ n'i y'a ta cɛw i b'a bila cɛw sabu a ka cɛdenw Bakari bɛɛ lajɛlen jɔ b'u sen kan lakana baara sabatili la Ala ni Lansana Tamba Keita Bakari min ye kankelentigi a ka wuli ka jɔ min ye foli ani tanni an b'o tanni ka Philadelphikaw ka dankɔrɔ sɛgɛrɛ n'o ye entrepreneur Musa Baye Bakari ka so jɔ l'américain bulon ye Ala ka mɛn k'o gundo d'a ma an k'a ma ko PDG a kɔrɔkɛ n'o ye DG Kaluba Adiba don radio Jigafɔ an sigiɲɔgɔn don min ye El Hadji Mohamed Sako PDG Sako Holding don président mouvement jamana kanu fana ɲɛmaaba don Bakari n'i taara ka da la i b'a dɔn ko dankɔrɔba dɔ don jamana in kɔnɔ super maire n'o ye Sanokɔrɔbakaw ka maire Mahamadou Zan Tarawele Bakari an b'a fo ka waleɲuman dɔn mandat 1 mandat 2 Bakari ni ka dugu tɛmɛ a ɲɔgɔnna dugu caman na